Kanumaga jamakulu cɛmani musoman bɛɛ lajɛlen bɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maaw ma sɔgɔlen don Renouveau télé la ni sanga kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ni ye kunnafoni kɛnɛ sigilen ye aw ye. Renouveau kanumaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ fo k'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la ka ɲɛsin Renouveau télé ma bi ye araba ye octobre kalo tile 27 san 2021 sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni kolo girin caman bɛ an bolo kɔrɔ k'a lase aw ma i n'a fɔ an yɛrɛ layidu ta aw ye cogoya min na k'a fɔ aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ don o don o bɛ lase aw ma ka daminɛ tɛnɛ fo ka taa se juma ma o la an bɛ to an ka layidu kan kɔ n'an sigira nin kɛnɛ in kan soli ka wuli kɛbagaw an bɛ fɔlɔ ka aw fo aw minnu bɛ yen nɔ k'aw ye aw ka cakɛyɔrɔ la sɔrɔ ka ban an bɛ aw fo ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye sabula wagatiw cogoyaw tɛ kelen ye minnu fana bɛ sokɔnɔw la bɛɛ lajɛlen bɛ fo u ka kanuya la lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ an bɛ radio Renouveau lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka taa se radio partenaire kelen-kelen fɛn sɔgɔlen don anw na nin sanga kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen bɛ fo ni ye anw donnen an ka kunnafoniya kɔnɔna la kumaso kɔnɔ yan nɔ anw maa fila bɛ yan nɔ ka se ka baara ninnu baaraw kɛ sisan Amadu i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma Fanta Tumota. Somɔgɔw bɛ di. Alhamdulillah. Dɔgɔkun tile sabanan ye bi ye. Kosɛbɛ. Wa kunnafoni o ɲɔɲɛlen n'an bolo kɔrɔ. I tɛ kibaruya min kalama danaya dara CEDEAO ye danaya da filaw kan ka kɛ u ka lasigiden Mali la u ye danaya tiɲɛ fo kɛra persona non grata o kuma danaya kurakurara ne ba man kɛ kan ne bi CEDEAO jɔyɔrɔ fa Mali kɛrɛfɛ sa. Drapeau ko in sɔgɔmada in na projet jumɛn? Je suis le nouveau représentant spécial de la CEDEAO auprès du peuple malien. Jɔn ye nommé jɔn ye danaya da i kan? A jɔn ye danaya da filaw kan n'u y'a cɛ. I n'olu tɛ kelen ye dɛ. Danaya dara bolilakaw kan k'u ye danaya tiɲɛ o kuma a fɔra maa kura ka ɲini séance tenant a fɔra ne ye danama ye ne de bɛna filaw jɔyɔrɔ bɛɛ jɔyɔrɔ a bɛ faamu i sigi ka kodi yɛrɛ ma ka sɔrɔ ko t'i bolo sɔɔni i ni kanumɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan o la bi araba octobre kalo tile 27 Renouveau sɔgɔmada kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan olu filɛ nin ye fɛn min bɛ tali kɛ jɛkulu dɔnna ko o lakodɔnna jɛkuluba dɔ ko o lakodɔnna bɔlɔlɔ sanfɛla la jɛkulu minnu bɛ kɛwale dɔw kɛ minnu ni an ka tabiya o kɔni tɛ taga cogoya si la o la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ polisiso 5e arrondissement ka kɛɲɛ ni commune 4 tribunal u ka yamaruya ye tɛgɛ kɔni dara maa dɔw kan nin ko kɔni na Isa Kaba Sidibe ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ni réseau in kan a kɔnɔna kow ye jumɛnw ye maa sugu jumɛnw de bɛ a kɔnɔna la u bɛ kɛwaleya jɔnjɔn jumɛnw de kɛ Kaba bɛna walawalali kɛ bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ taga Torcɛ Kayikaw fɛ yen nɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ jɔnya wale ni jɔnya kuma o ka can kosɛbɛ Kayi marabolo kɔnɔna la anw ni an ka lasigiden Michel Yawo bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a ko yɛrɛ bɛ danga min na Kayi marabolo kɔnɔna na a bɛna kanubagaw la kodɔn o kunnafoniyaw olu la o fɛnɛ kɔfɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ sifinnaka dɔ la ale kɔni hakilina ɲuman dɔ sɔrɔ ka se ka application dɔ sigi sen kan application min ni a baaraw bɛ latɛmɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ don min na i ko bibi na ni sifinnaka in a mago bɛ dɛmɛ la sɔni kuma bɛ di a ma a ko bɛɛ lajɛlen bɛna walawala a ye application fasuguya minnu sigi sen kan a nafa bɛ se ka kɛ fɛn jumɛnw ye a bɛna a da don o la ka ɲɛfɔli kɛ Amadu El Kunare don kibaru bɛ ale bolo Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la a bɛ jateminɛ la Hawa Daɲogo fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kunnafoni na o bɛ ale bolo sɔgɔmaden na kɛnɛya kunnafoni bɛna tali kɛ docteur bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ jabɛti ale si ni a b'i la fɛn jumɛnw de bɛ k'i la docteur bɛ ɲɛfɔli kɛ olu koɲɛw bɛɛ lajɛlen kan ka fara o kan anw ka don fɔli duman o bɛ yan ka lase kanubaga jamakulu olu ma an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye. Ni wagati boloda cogo ye an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da Kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ni an ka jamana kɛɲɛ fan in bɔ a la fɛn bɛ tali kɛ sankolo la o bɛna jɛya dɔɔni yen fan fɛ samiyɛfɛ fiɲɛ o bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ ka taa se Gawo ma Menaka Kidal ani Tawudeni ni marabolo 4 kɔnɔna na fɛn min kɔni bɛ tali kɛ tilemafɛ fiɲɛ la o bɛna ci ni marabolo kofɔlen ninnu kɔnɔna na tilemafɛ fiɲɛ min ni a fanga tɛ bonya kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni gɔngɔnbulon ye Menakakaw ka yɔrɔjan filɛli gɛlɛya bɛna don o la Kidal ka taa se Tawudeni ma yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la Mali fantaw fɛ gɛlɛya fosi tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la sanfiɲɛ ni sanji o bolo dalen don bi tilefanatɔw dunnen kɔfɛ ka taa bila sufɛla la
Kita marabolo konnala Kulikoro Buguni Sikaso Joila Kuchala Sewu Anisa Ola Legaina Finteni Hakea Olu Boloda Chogo Flenie Kaikao Oluga Finteni Hakea Wege Digre Bisaba Nolovla Bi Legaina Kulikoro Olutabege Bisaba and Wore Finten Digre Bisaba Ndurubeke Sika So Marabolo Konnala Bi Legaina Sewuka Ufino Katasi Moptima Olutabege Bisaba Ani Shekini Tombouctou Olutabeke Bisaba and Konantoni Finten Digre Binani Meke Gao Bi Legaina Kidal Olutabeke Bisaba and Wolovla Menaka Olutabijo Digre Bisaba Ani Konantona Finten digere bisaba ani sheki obenake taudini bugunika ufino uluga finteni hakia obege digere bisaba ani duruye kuchala katasi kitama ulutabege bisaba ani woroye nyoroka olutabijo bisaba ani shegina nara tabege bisaba ani konontonye duanza marabolo konnala uluga finteni hakia obijo digere bisaba ani wolomlala sanka olutabege bisaba ani shekinye banyangara olutabijo bisaba ani wolomlala joila ka oklegaina auga finteni hakia obijo digere bisaba ani worola Bamako distriki konnala no bena dakabala sama fe finya bena chimi fangatina na bonya kosobe gombloko na sira fe gele afushi kontena na doero jan flelu la finteni hakeya big legaina obeke digere bisaba ani woroye Bamako na la ministre marena kene chira nege kanya woro otemele ni sanga muka ani duriye klebe na bi nege kanya ta ani sheki ni otemena ni sanga woroye ni wakati boloda chogo bi araba sogoma kadi auma akunyi malidin kilingeli na khasika atana bladon tumamina nege kanya wulon vlatemena ni sanga muka ani sheki ni be keneto Amadou Bolo alega temeni don kibaru Amadou Kanumbaga jamakulu kuluma jolino be feka dogo kibaro jibombe anga jamana kunkambi arabadoyina sisa dani no fe manake malikono na ko ka amina nendo alaka bela jerele larawe halini ya sura kote je akosebe sabula minye kibaro ya gunema imunya amolu nudo bula manase ikado redaction bi bulika joka to be kan wasa ka kibaro ya kologiru sense ka seko la se mama sikatala on tay kuna funya ku follow yi funya ku follow sira bibolo tabarakala fanta tumota donga fo biye donye balaw dunda biye awni sogoma awni che aw munu yan kanu baw ni flebaw ye munu yarabe ka anameni watina o ka la donya ka fo munu yan ta sisa no lu be ka nyingali ke bi drapo ko choko yala ko jugumante o ka donga fo danaya dara flaw kan ka ke sida o ka representant ye danaya che jamana fama ka fola kuma danaya ba fe ka kura ya ka dane kan polo ka ko joro de fa aya bismillah fla munu mana ka na jebi malikono ana ko kan kune ko wari bashi wala ndo ma ni ci bakuruba bi obitali ke isa kaujimu datugura siraka sola suro folo akokun ye minye amina andado la halina ko teji ame minimi ndo ala mo nyefo aw yeso ma daina donc baru kene konnala Sinabef syndicat national des banques et établissements financiers no ye lapsa jekulu munumbe worbo la barayro no ye banku ani kado chakeda mseni munumbe no libe wal la bara ke fokata se onu jenyo chama ma olu koninye uka barabla tle sababulo da chogo mina bara kerati kabi 0 wati grevu bara damnena o awa gele yawye bangu la bi wa gele yaw na jate mina isansi firi yoro fana la sabla pompisi chamambi munumbe nununka jekulu konnala amena kuma o kan so madaina donki baru ale kene konnala ka boy malika alla kana balia ku muni mu gara nyono marani jamana chamanche bulula alla kana nasra tigala ni jwa kun laba nununa amena odu koni ke kibaro ya kuma baw ye be amena sinsi munu ka kasroka msema chama woro blawlu chema bi arabado yaina wati mina minye Bank of Africa ani ka donga fo awa bewa olu chakela chama be mumala kan flebi o doye fomba la ka we katika ofe mche fomba na akadema ya kune kokuni sokoma ya bismillah kibaro ya daele la awye suro ikado mamunumbe no olu ye bololo kono ye olu kwani medawati mna olu darani kibaro ya bami ye ka fo minye Isa Kaujim ni oye aserte ale politiki to ma nyema ye wa malifananga wasablo nono bla wasade munumbe bini oye CNT ye o nyema dangan nani nado ale kwani welela ikado nga fo
an ka gendarmelakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kan 1 a kɔni hakilina bɛ tali kɛ commune 4 ale tribunal maaw kɔni ye sɛbɛn mun na u ye danganayaw di ka wele bila Isa Kawuji ma ko k'a lamɛn lamɛnni bɛ tali kɛ ko a ye laseli dɔw kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ laseli minnu ye sariya sɔsɔ ani tantɛgɛ ma jalaki siraw ye ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre ɲɛmaa min bɛ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ma sɔrɔla k'a fɔ nin waati laban ninnu na kabi IBK ka fanga dafiri ɲɛkɔrɔ baaraw la Isa Kawuji ni Choguel ninnu ye jɛɲɔgɔnya sabati minnu na bɛɛ kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nka kabi waati dɔw nana se kɛrɛnkɛrɛnnenya na fangaw dafirilen kɔ fɔ kana se kow ta cogo ma bɛnbaliya kule dugu jɛra ni maa fila ni ɲɔgɔn cɛ min na Isa Kawuji kɔni a b'a da sago n'a dugon fɔ maa tɛngɛlɛma kɔni a b'o sɛbɛkɔrɔ kɛ hali ni y'a sɔrɔ an ma nɛni dalu y'a ka kumaw kɔnɔ nka min ye kuma gɛlɛnw ani kɔrɔfɔliw ni tɛngɛlɛmalibaw a bɛ olu kɔni ta ka ɲɛsin maa caman ma jango maa minnu bɛ yen n'olu n'a kuntilennaw tɛ kelen ye waati min na maa min bɛ yen bi ni o bɛ o dɔgɔyamaw minɛ kɔnɔ bi o ye k'a dɔn ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ma dogo maa na k'a fɔ i k'a dɔn Isa Kawu kabi danaya yɛrɛ dara Choguel kan o y'a sɔrɔ waati ka gɛlɛn u ni ɲɔgɔn cɛ nka kabi Choguel kɛra ministre ɲɛmaa ye Isa Kawuji ka ŋuɲɛ sɛbɛkɔrɔ wulila kosɛbɛ ka ɲɛsin a ma jɔyaliw fanga bɛ bonya waati bɛɛ an bɛ don min na i ko bɛn a dalagɛsɛ yɛrɛ ye fɛn min ye ka Choguel gɛn ka bɔ ministre ɲɛmaaya na a kɔni m'o fɔ a b'o bɔgɔrɔ dɔn nka nin ko in yɛrɛ sɔrɔla min fɛ n'o ye kunungo i k'a dɔn kabi Choguel ye dantigɛli dɔw kɛ ONU na ka se ka diɲɛ yɛrɛ seleke naani maa caman jalaki Mali ka gɔlɛya koɲɛw la Isa Kawuji fana tɔji wulila ka bila Choguel Kokala la ka na se fana CEDEAO ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ale fana gweni hakilina minnu tara kunna sini o fana kɔfɛ Isa Kawuji kɔni ye dasiri caman kɛ bɔlɔlɔ matarafaba kunnafoni dila dɔw ye minnu na a bɛ kuma gɛlɛnw fɔ a bɛ tɛngɛlɛmaliw ta ka ɲɛsin Choguel ma ka kɛ n'o ye sa tribunal ye wele kɔni bila k'a ka lamɛn lamɛnni min na fɛn min jalaki sinen don a la fɔlɔ ko ye a bɛ laseli ni kɛwale dɔw kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ minnu kɔni ye dankari ye ka ɲɛsin an ka jamana faga ɲɛmaa dɔw ma jango an ka ministre ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga a kɔni welela ka taa kan 1 gendarme y'a lamɛnni min kɔfɛ o kɔni ye a bila bɔrɔ fɔlɔ ni ka da so a da la a sira yen nɔ bi tile kɔnɔna la Renouveau ka kibaru la ɲini fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛna wuli ka jɔ la k'i ka dɔw kɛ walasa ka kibaruya laban tɔw sɔgɔbɛ ka di aw ma ladiriya o kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ tentɔ ko do mana jɛnya cogo cogo a sebali tɛ kabi a bɛ jɔ a kun dɔmɔdɔ bɔ banki baaralaw ni wari matarafabaw ani i k'a dɔn jɛkulu misɛnnin minnu yɛrɛ bɛ nafolo la baaraliw kɛ olu kɔni tun ye sɛbɛn dɔ bila k'a fɔ u bɛna taa tile 3 baara bila la n'o ye kalo tile 27 sɛkin ani 9 n'o bɛ tali kɛ bi sini ani sini kɛnɛ na bisi baza ko caman bilara grève ni ɲɛkɔrɔ baaraw la a ma sɔrɔla k'a fɔ banki bolofara min bɛ n'o ye BDMSA ani i k'a dɔn ma banki bolofara wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ an ye kibaruyaw sɔrɔ cogo min na n'o ye bisiki ye olu kɔni ye u farala ɲɔgɔn kan k'olu sen tɛ grève kofɔta in na u ye kibaruya caman fɔ a ko la nka o bɛɛ n'a ta kunungo an yɛrɛ munumunu salo dɔw kɛ minnu na an y'a ye bankiw dalalaw na nɔngɔ gɔnɛ kun fanga bonyalen don ɲɔgɔn ye a ma sɔrɔla k'a fɔ maaw sirannen don a bara k'a fɔ banki minnu bɛ taa grève la bɛɛ lajɛlen b'a fɛ ka t'i ka tɔrɔmɔni labɔ waasa ninnu ka tile 3 in kana na kɛ gɛlɛya ye a dun ma sɔrɔla fɛn fɛ a bɛnna ni kalosa saraw fana kɛli o fana y'a ko tɔ giri bonya kosɛbɛ bɔn kun kan bɔn sen kan tun bɛ banki daw la kunungo grève kɔni sabatira kabi 0 heure a baaraw daminɛna an ye jateminɛ minnu kɛ o ye k'a fɔ banki fɛn o fɛn bɛ yen n'olu b'a la olu ka bankiw dana suya bi karaw min y'a service minimum ko ye kɔfɛ an na kibaruyaw jɔn ɲini o kan station caman fana bɛ yen bi gɛlɛyaw bɛna jateminɛ ye a ma sɔrɔla k'a fɔ pompisi dɔw bɛ yen n'o ye station baarakɛlaw ye olu fana ka laɲini dɔw bɛ sinabefu maaw ka ko kɔnɔna la o kɔni bɛna tile 3 k'a la ni bɛɛ ma kɛ fɔli la nka k'a dɔn k'a fɔ samasamali bɛ sinabefu maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ma sɔrɔ k'a fɔ BDMSA ani bisik olu maaw ye u senbɔ ko ninnu kɔnɔna la a ma tigɛ da min na an na kibaruya ɲini k'a di aw ma ladiriya o kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa kajolokaw olu fɛ yen nɔ teliya la
ka ladɔniya k'a fɔ dugu min bɛ n'o ye semɛ ye yengaw garisɛgɛ donna lɔgɔliso kura sabala lɔgɔliso min bɛ ni lɔgɔli karamɔgɔ ɲɛma direction kelen ani magasin ka taa se ɲɛgɛn 6 ɲɔgɔnna ma ka tila ka so laki ka jɔnjɔn 3 jɔ lɔgɔli karamɔgɔ minnu bɛ lɔgɔli baara ka yɔrɔ ninnu na a musaka bɛ taa se fa wari $30 bayanko la min bɛ n'a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra jɛkulu fondation Empower Mali kunni o ye ya ɲɛkɔrɔ Samake ale ni a jɛw ka jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ min ya baaraw koromokari la renouveau cɔala Idrissa Diallo ale tun bɛ an ka lajɛ kalanbon 3 minɛn bɛ minnu kɔnɔ ɲɛmɔgɔyaso kelen magasin kelen ɲɛgɛn 6 fo ka taa se lɔgɔlikaramɔgɔw siso 3 ɲɔgɔnna ma ani kalan gafe camanba ninnu damadɔ de ye fɛnw ye minnu kɛra CME dugu garijɛgɛ ye ni a musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sefa wari $30 ɲango la a kuru bada musaka bɔla dugumɔgɔw ni Empower Mali fɛ o kɛra nimisi wasako ye CME dugulamɔgɔw bolo anw nisɔndiyalen de don ye don duman dɔ ye donc an b'o foli belebele di son excellence Ɲankɔrɔ ni Samake ma o y'a lawulimu kama mɔgɔw ka ɲɛtaga an b'a ɲini Ala fɛ an b'a ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an jija walasa o ɲɛtaga ka sɔrɔ a kɔnɔna na mun y'a fɔ ko école dɔ la école joli tɛ baara bɛɛ ye ni école dɔ la anw fɔlɔ anw jɔyɔrɔ ye fɛn dɔ ye kalanko la an ka jɔyɔrɔ n'an ka kɛta an bɛɛ lajɛlen kan k'an timinadiya o yɔrɔnin na Empower Mali ɲɛmɔgɔ ka fɔ la nin dɛmɛ min kelen filɛ nin ye a n'u ka baaraw kungilenna de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an bɛ yan kalanso dayɛlɛ na ne ka dɛmɛtɔn n'a bɛ fɔ ma Empower Mali a sigilen bɛ Amérique jamana kan an ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ walasa ka ekɔliso jɔ ka di CME sabula kalanso tɛ CME dugu kɔnɔ ka ŋɔni bɔ denmisɛnninw sen na ka ŋɔni bɔ denmansaw sen na walasa kalanko bɛ se ka sabati dugu kɔnɔ cogo min na an sago ye Mali dugu kelen o kelen bɛɛ k'a ka kalanso sɔrɔ an sago ye mun ye Mali dugu kelen o kelen ji senuman ka cari dugu kelen o kelen kɔnɔ an sago ye Mali commune o commune tracteur 5 ka sɔrɔ commune bɛɛ kɔnɔ fo ka dun ka sabati Mali kɔnɔ Empower Mali sigi kuma dama ni sisan cɛ a ma fara wulikajɔ ni cɛsiri la cogoya mun na denmisɛnw caman nimisiw bɛ se ka wasa ka kɛ ni kalansow jɔli ye ni min kɛlen filɛ nin ye o bi bɛn kalanso 41 ɲango de jɔlen ma Empower Mali fɛ Mali bada bɛɛ lajɛlen kɔnɔ wa kajolo cercle kɔnɔna na nin ye a 7nan ye tabarikala hala ka 42nan nɔ yan n'an bɔra yan an bɛ taa Kolokanikaw fɛ jɛkulu min bɛ n'o ye baɲumankɛtɔn ONG Taɲɛ ale fana ni UNICEF ka dɛmɛ ni ɲɔgɔnma kɔnɔ olu ni Kolokani maradenw n'a mara ɲɛmaaw jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka sɔrɔ ka musomaninw cɔ a la don min bɛ n'o bɛ ɲɛnamaya octobre kalo tile 11 jango san k'o baaraw sabati sibiri tɛmɛni Kolokanikaw fɛ a bɛ tali kɛ Babuse min bɛ ni kalaturulaw la ɲina o ye cɛsiriw bɛ se ka kɛ cogo di ka se ka den musomaninw dɛmɛ jango coronavirus bana waati ni a kɔlɔlɔw la renouveau ka jaw kunbɛrɛla kɛnɛ kan an k'a lajɛ baɲumankɛtɔn ONG Taɲɛ n'a dɛmɛbagajɛkulu ma to kɔ ɲina musomaninw tɔgɔla don ɲɛnamayani la o ni Kolokani maradenw ka tigɛ di ɲɔgɔnma kɔnɔna la u y'a kanu ka donkofɔta in ɲɛnamaya n'a Babuse taara den musomaninw bɛ se ka lakana ni k'u hakɛw kɔ a kɔrɔ don cogo di jango nin coronavirus banako nin waati in na musow filɛ u kɛlen don bolokɔfɛfɛn ye tuma dɔ la fo ka taa se den musomaninw ma musomaninw cɛmaninw bilalen bɛ olu ɲɛ a mana kɛ école ta sira ye o a mana kɛ dukɔnɔna sira ye o kɛlen bɛ ka cɛmisɛnninw bila an ka musomaninw ɲɛ vraiment an bɛ don ɲɛnamaya k'a yira mɔgɔw la cɛmani fara musomani kan cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔ kan cɛ ni muso an bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ ye kelen ye Taɲɛ ka maa ɲɛmaa Sidibe Agnès Ɲare ale bɛ wele ka kɛrɛnkɛrɛnnen da an bɛ welewelekan lase denmansaw ma ka tila ka welewelekan lase cɛw ma cɛw yɛrɛ surtout kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ welewelekan lase u ma u kana cɛmaninw u kana u kusa ni musomaninw ye an ka musomaninw jukɔrɔma dondo olu de ye an ka dondɔbaw ye n'u donna kalan na an ka n'u bɔsi ka bɔ kalan na an ka to u ka dɔ dɔn ko n'i ye muso kelen kalan i ye du kelen kalan i ye dugu kelen kalan i ye jamana kelen yɛrɛ kalan ka musomaninw dɛmɛ k'u tɔgɔtɔ u ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ an ka laɲini ye mun ye ka safinɛ dilanminɛ d'u ma ka tigɛdɛgɛ dilanminɛ d'u ma u ka se ka dɔrɔmɛ 2 sɔrɔ u yɛrɛ ye don o don muso mana jɔ cɛ ma nin diya u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o de man di anw ye anw bɛ fɛ musow fana u ka se u yɛrɛ kɔrɔ n'u sera u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ dutigiw dɛmɛ o
musomani minnu yɛrɛ bɔra ka ciya kɛnɛ in kannan na u yɛrɛ fana y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ka tila ka foli ta ka ɲɛsin ONG taaɲɛ n'a dɛmɛbagaw ma. An ka dɛmɛ k'an ka kalanw taa ɲɛfɛ pour joona ko ninnu u k'a to an ka kalan ɲɛ fɔlɔ donc n'an sera ɲɛfɛ ni baara sɔrɔla n'a kan ka kɛ cogo min b'a ɲɛnabɔ. Ni belebeleba yɛrɛ de b'an bolo ka ɲɛsin ma. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ projet baara bolo min kɔnɔ o de ye initiative Spotlight ye UNICEF ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔ. Saga 41 o dafara nin waati na kati préfet ale ka denbaya la awa i k'a dɔn waati kelen bɛɛ ka bureau kɔnɔ ka se cercle cakɛla bɛɛ lajɛlen ma kati commune dugu 37 a maire a n'a sous préfet bɛɛ lajɛlen bi jɛmukan in filɛ kosɛbɛ an ma ɲinɛ o kɔ ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina la waati bɛɛ la jɛrɛlen na o waati kelen la an ka kunnafoni la wɛrɛ minnu fana bɛ k'a lajɛ an kɔrɔw don n'o y'an ka douaniers ye an b'a fɔ fana ye ko ni kalimukala ko ni cɛsiri Fanta Tomota an bɛ bi taa bila yan fɔlɔ tako fɔlɔ yani an ka an cogo la bɛɛ kuranna na an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni ye Amadu k'i fo ka sɔn ka kibaruya tako fɔlɔ di kanubaga jamakulu ma a di cogo ɲuman na ni sanga kɔnɔna la anw bɛ taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ Sori bɛ jateminɛw la an ka siraba kanaw la kabiri sɔgɔmada joona a ye fɛn minnu ye siraba bɛ lahalaya jumɛn minnu na ani fɛn minnu kan ka dalabɛn an ka siraba kanaw la Sori bɛ na o laseliw kɛ ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan aw ka nɛgɛ karafiti Magan Jakite Mackenzie a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira